billahi minash shaitani rajim. Kanbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na ka fɔ ye ko nin ka émission mandi daminɛtɔ ye n'o ye zigiri waati ye Mali kunnafoni pɔyinɛti ale jabarani kan. Kanbagaw an y'o de fɔ ye an bɛ yan aw de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zigiri ko kan. Kanbagaw belebele dɔ b'an bolo bi sɔgɔmada in na. Kanubagaw ne b'a dɔn bi ta in tigɛ basi min na bi dɛsɛ parce que ne yɛrɛ ɲɛ bɛ chef sigi cogo la cogo min na. A tɛna nimisa bi ta in na fiyewu. Ok, an tɛna kuma janya komi an ka karamɔgɔ a yɛrɛ b'an bolo yan nɔ. An b'a daminɛ ka kuma d'a ma a k'a yɛrɛ fɔ aw ni aw ye a bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na. Salamu alaikum karamɔgɔ. Walaikum salam. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ yen nɔ. Baasi foyi t'o la. Se i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'a filɛlibagaw yan. Salamu alaikum filɛlikɛla jamaw. U bɛ sɔnni ka kuma daminɛ. Anw ye kalanden. Anw ye degeden. Ne tɔgɔ Zigiri Alu. Ne bɛ Bankɔni Jɛngɛnɛbugu la, ne bɛ an karamɔgɔ Hayidara fɛ. Ok, faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la. Zigiri Alu. Comme sɔnni an ka taa ni kuma ye. Zigiri Alu bɛ se ka kanubagaw hakili jigin Zigiri Alu la cogoya min na. Bɛ se k'o kɛ. Bi dɔnkili dɔ da o k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Alu ye nin ye. Sallallahu alaihi wa sallam tasi ne kanubalu yo Ala ka o bɛɛ sara ŋaniya ɲuman y'Ala kanubalu yo Ala ka o bɛɛ sara ŋaniya ɲuman la ne filɛlibalu yo Ala ka o bɛɛ sara ŋaniya ɲuman y'Ala kanubalu yo Ala ka o bɛɛ sara ŋaniya ɲuman y'Ala. Ok, o jara kanubagaw k'Ala k'o bɛɛ sara ŋaniya ɲuman y'Ala. N y'o fɔ ɲɛna ko bi ta in tɛna na nɔgɔya. Ok, Zigiri Alu. An bɛ se ka dɔn Zigiri Alu yɛrɛ ye zigirida daminɛ wagati min na. Zigiri Alu ka zigirida an ka kɛ ten. Zigiri Alu ye zigirida daminɛ wagati min na. Sida i ka ɲininkali a diyara ye. Ne ye zigirida daminɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ sanji 6 la. Ne ye zigirida daminɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ sanji 6 la. Tiɲɛna a gɛlɛyara ma dɔɔni. Komi a nɔgɔyara ma dɔɔni. Ne y'a daminɛ o y'a sɔrɔ ne kun tɛ bɛrɛ bɔ tan. Bi kɔni n bɛ Ala fo ka Ala barikada. Kow bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Kow ye Ala ta ye. N'an bɛ ka taa sira fɛ cɛ. Ok, kumana hali bi Ala k'a nɔgɔya. I ko k'i y'a daminɛ a y'a sɔrɔ i ka dɔgɔ. O wagati ka na sisan na Zigiri Alu ye album bɔ. Ne ma album bɔ fɔlɔ. Sɔn dɔɔni b'a jɛ n bɛ surunya album na. Dɔɔni b'a jɛ min bɛ surunya album na. Ok, kuma Ala k'a tɔ laban ko nɔgɔya. Amina yarabi. Ok, Alu o ɲɛna. An bɛ se ka Alu ɲininka Alu mun de nana ni zigiri dali ya? Ko jumɛn de nana ni zigiri dali ye? Sida i ka ɲininkali diyara n ye. Ko min na ni zigiri dali ye. N'a fɔ n ka kuma daminɛ kɔnɔ ko anw ye kalanden. An ye ne yɛrɛ zigiri dali yɛrɛ diyara ne ye waati min na. A kɛra zigidala mun fɛ o ye Segukaw ka nun danbele. A kɛra o de fɛ motow ka sɔ lamɛn ka to k'o yiri fisew kan. Tiɲɛna zigiri dali mun nana n'a ye. Komi an ye kalanden ye an karamɔgɔw bɛ se k'o yɔrɔ walawala. Anw ye kalanden ye wa? Aw ye kalanden ye kuma na aw tɛ se k'o yɔrɔ walawala. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Zigiri Alu. Fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri Alu yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri komi bamananw ɲuman na fɔlɔ ko ani sisan ko o tɛ kelen ye. Fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri a furancɛ ka jan dɔɔni. M'a ta n karamɔgɔ ka kuma kɔnɔ ne ye Zigiri Solomani Jara ye. Fɔlɔ zigiri ani sisan zigiri kelen tɛ. O fɛnɛ fɔlɔ mun yɛrɛ donna zigiri kɔnɔ ani mun fɔlɔ zigiri kɔnɔ mun donna o kɔnɔ ani sisan zigiri kɔnɔ mun b'o kɔnɔ kelen tɛ. Olu danfara jumɛn de b'o olu o kɔnɔna in na, jumɛn de kɛmɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na?
fɔli sen de kolo no ko u bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ an yɛrɛ karamɔgɔw kun bɛ dɔnkili da file ani butɔni la san piano donna la gitariw donna la goniw donna la arrêtissement fɛn bɛɛ bɛ ka don fɔli in kɔnɔ a tɛ i n'a fɔ fɔlɔ zigiri kɔnɔ quoi fɔlɔ zigiri anw bɛ jeune butɔni file dɔrɔn de. Ok, faamuyali sɔrɔla la ne y'a faamuya instrument de u danfara bɔ ni ɲɔgɔn na. Voilà. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Sigiri Alu, i yɛrɛ ko k'i ka zigiri daminɛ kabi denmisɛnnin ma kabi u kuma kana fɔ se sisan ma fo dɔɔni mi jɛ album bɔ la Sigiri Alu yɛrɛ ye dekun jumɛnw sɔrɔ a kɔnɔna na? Sida i ko kuma a diyara n ye ne sɔnni ne ka zigiri da daminɛ ne karamɔgɔ n'o ye zigiri banci ye mɔgɔ caman b'a dɔn bibi in na Bamakɔ sigi la komi ne yɛrɛ tun bɛ dɔn de kɛ banci kɔfɛ a ye ne bɔ dɔn na ka ne bila fɔli la a ye ne bɔ fɔli la ka micro di ne ma ko ne ka dɔnkili da o don ni bi cɛ ne ba ne ye tɔɔrɔ caman kɛ a bɛ n'a fɔ ma tɔɔrɔ caman kɛ fɛnɛ ne dongun sɔrɔ a kɔnɔna la ne tila ka hɛrɛ sɔrɔ kɔfɛ ne y'a ye ne yɛrɛ sera yan bi ala ni karamɔgɔ de sɔnna n'ale tun ma sɔn n'o tɛ se kɛnɛ kan yan bi. Ok, karamɔgɔ Banci de sɔnna i ka na. Ok, kuma na foli bɛ Banci fo a sigiyɔrɔ la. Ok, faamuyali sɔrɔla la i ko i ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fana. Hɛrɛ sɔrɔla cogo min gɛlɛya kɛra cogo min hɛrɛ sɔrɔla cogoya la hali bi Ala ka hɛrɛ caman na kɔnɔ. Amina rabi. Ok, Zigiri Alu Banci ninnu kɔfɛ zigiridala wɛrɛw i n'u bɛ jɛ ka baara kɛ min tɛ i yɛrɛ ɲuman i karamɔgɔ Banci ninnu danbɛlɛ ninnu fana ye. Ne ni zigirila wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ. Aw bɛ baara kɛ. Aw cɛ bɛ cogo jumɛn na baara taabolo la? Baara taabolo la an yɛrɛ ka zigira tɔn dɔ sigilen don zigira denmisɛnninw cɛla i n'a fɔ ne ye ɲɔgɔnna aziw cɛla ne yɛrɛ don o président ye. Ok, faamuyali sɔrɔla la Ala k'i bolo mɛn i ka o baara la. Amina rabi. Ok, Zigiri Alu komi an ye dɔ kɛ kuma na i bɛ se ka morceau kelen da an n'an kanubagaw ye ɲɛnɛ filalakaw bɛ yan nɔ u bɛ sɔn ka sunɔgɔ dɛ. Ne ba ne yɛrɛ fɛnɛ fila don. Wa ayiwa a dun kana kɛ sunɔgɔbugu ye yan dɛ parce que dɔw bɔra yan olu ta kun ye yɛlɛbugu ye dɔw ta kana kɛ sunɔgɔbugu ye yan dɛ. A ye sunɔgɔ tɛ kɛ yan. Ok kɛnɛ b'i bolo la. Sallallahu alaihi wa salama tasi aw ma kɛ sigi ye sirifiya bɛ ne mɛ sirifi min na Bani Haidara aw ma kɛ sigi ye sirifiya bɛ ne mɛ sirifi min na Bani Haidara sirifi de belebele ma fɔ sirifi de dɔgɔmani ma fɔ sirifi de maakɔrɔba ana denmisɛnnin ni bɛɛ de ye kelen ye dɛ sirifiya bɛ ne mɛ sirifi min na Bani Haidara aw ma kɛ sigi ye sirifiya bɛ ne mɛ sirifi min na Bani Haidara sɔni ka baro dabɔ mi yafa ɲini kalanfɛn ɲuman dun fɛ mi yafa ɲini Zigiri Banci fɛ i ka yafa kalanden alu ma bi i ka yafa degeden alu ma bi ne alu dun bɛ Zigiri da in ne la ne alu dun bɛ kɛlima da in ne la ne tugura dɔɔni yɛrɛ nɔfɛ ne tugura Haidara denkɛ nɔfɛ n'o ye Imamu Keshiki ye a ɲɛna Zigiri alu ma bi a ye alu tɔ a damɛ yɛrɛ de la aw ma kɛ sigi ye sirifiya bɛ ne mɛ sirifi min na Bani Haidara. O jara an bɛɛ bɛ sɔn ka taa sirifu nɔfɛ o. Ok, Alu delila ka voyage ka taa kɔ ka ɲɛnajɛ kɛ zigiri da kɛ. N kɔni voyage kɛ ka taa dugumisɛnninw na ma voyage ka taa kɔkan fɔlɔ. Ma taa kɔkan fɔlɔ. Ayiwa kanubagaw an b'aw bolo dɛ aw minnu bɛ kɔkan Alu mago b'aw la dɛ. F'u ɲɛna dɛ. A bɛ fɛ ka taa kɔkan.
ka taa la nisɔndiya cogoya min na. Ok, alu faamuyali sɔrɔ la. Alu bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ zigirida fana ya. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ka baara bɛɛ bɛnna zigirida ma. Ne ka baara bɛɛ bɛnna zigirida ma. Awɔ. Ala k'i bolo mɛn a la. Amina rabi. Ok, alu projet wɛrɛ jumɛn b'i bolo dans l'avenir i bɛ fɛ k'olu kɛ? Projet caman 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 de bɛ n bolo. Nin kɔfɛ n bɛ fɛ ka n ka son dafa album na ka tila ka album yɔrɔ bɔ ka fara a kɛ album fila. O projet bɛ n bolo ka na. Ok, hali bi Ala k'o fana nɔgɔya. Amina rabi. Komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma. Alu, e ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛnw de man di ye? Ne ka baara kɔnɔna la fɛn jumɛnw man di ne ye? Ka kɛ ko bibi na mɔgɔ n'i ma kɔrɔfɔ a ma nɔgɔ i ma quoi. O ye tiɲɛ. F'i ka kɔrɔfɔ de. I m'a ye? Ne ka baara yɛrɛ kɔnɔna la mun man di ne ye ka taa ne ka baara yɔrɔ la ka taa kɛ kulonkɛ ye o de man di ne ye. Parce que n'i bɔra so k'i bɛ taa baara yɔrɔ la i kan ka sɛbɛ de kɛ baara yɔrɔ la mɔgɔ ka dɔn k'i nana i ka baara de kɛ i mana kulonkɛ la quoi. Kulonkɛ de man di ne ka baarakɛyɔrɔ la. Ok, faamuyali sɔrɔ la. Kulonkɛ de man di i ka baarakɛyɔrɔ la. Ok, fɛn jumɛn de ka di Alu ye tugun? Fɛn mun ka di ne ye Seyida n'i ko k'an k'o bɛɛ fɔ a ma nɔgɔn quoi. An ka dɔɔni dɔrɔn fɔ sa. Mun yɛrɛ ka di ne ye ne ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye ne baw ye. I baw. Ne ba ka di ne ye kɔni ne ba ka di ne trop. Faamuyali sɔrɔ la. O ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de. Ok, Alu. I bɛ se k'i ka folikan laban fɔ an n'an filɛlibagaw ye n'an lajɛlibagaw ani kuma min b'i fɛ fana ka fɔ kanubagaw ye k'o fana fɔ u ɲɛna komi émission kuncɛ kuma sera. Awɔ. Ok, komi an b'an ka filɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ b'a mɛn. Dan tɛ foli mun na. Komi an yɛrɛ sera kɛnɛ in kan yan yarabi Ala ka baara Ala k'a taa ɲɛ. Amina. Yarabi Ala kana basi foyi k'a la. Amina. Yarabi Ala ka don da kelen fɛ Ala ka bɔ da kelen fɛ. Yarabi mɔgɔ tɛ fɛ a ka taa ɲɛ yarabi Ala k'o tigi to kɔ. Mɔgɔ tɛ fɛ ka kɛ yeli yarabi Ala k'o tigi to kɔ. Yarabi an ma a dɔw da an ka sirifuw ka dɔw kan. Yarabi an ma karamɔgɔ Dara fo n'a ka denbaya. Yarabi Ala k'o mɛn an kɔrɔ. Yarabi Ala k'a ka siyɛnni. Yarabi Ala k'a ka yeli Ala kana kɛ dibi ye. Mɔgɔw tɛ fɛ ka yarabi Ala k'o to kɔ. Ala ka kɛ sirifuw bonya kama kira sama bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Ok, Alu bɛ se k'a ka numéro di kanubagaw ma. Mɔgɔ mago bɛ kɛ Alu la o b'a sɔrɔ numéro min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Ne ka numéro daminɛ 7 3 50 52 90. Ok, kanubagaw ni Alu ka numéro ye. N'aw ye nin kɔngɔ dɔrɔn aw bɛ Alu sɔrɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la. Ok, Alu san'an kɔ don i bɛ morceau laban da an bɛ sɔrɔ ka bayi kɛ kanubagaw la. Sallallahu alaihi wasallam tase a y'a to n ka kanubalu wele a y'a to ne ka dɛmɛbalu barikada to n ka kanubalu wele a y'a to n ka dɛmɛbalu barik minnu ɲana sigiri alu ma a y'a to n ka kanubaw wele minnu ɲana kalanden cini ma a y'a to n ka kanubaw barik a y'a to n ka kanubaw wele sa a y'a to n ka kanubaw barikada ne bɛ kanubaw wele minnu bɛ Faransi dugu la minnu bɛ Mali sigi la minnu bɛ jamana yɔrɔ la a y'a to n ka kanubaw wele a y'a to n ka kanubaw barikada. Wa o jara Alu. Ayiwa kanubagaw Alu y'aw wele dɛ. Alu mako b'aw la. Aw kan bɔ Alu ma joona joona k'a sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la. Ok, Alu ne n'an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ fo dan tɛ foli min na Ala k'i bolo mɛn i ka baara la Ala kɛ nin k'a daminɛ nin kana k'a laban ye. Ok, kanubagaw nin de tun b'an bolo bi ka yira aw la Zigiri Alu an b'a fɔ a ye k'aw ka connectelen to Mali kunnafoni.net la toujours aw ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.